kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Dungbar labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la bi dunya in na alamisa juin kalo tile 27 san 2019 radio Benkan ale kumaso kɔnɔ 97 tɔmi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Suguninkura Kuluju Nagakɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. Kulu min bɛ n'an ko a ma réseau plaidoyer et lobbying dɛmɛdoɲɔgɔnya u ni diakoniya ni ɲɔgɔn cɛ u ye tile kelen kalanbolo ani lafaamuyali kɛnɛ sigi dɔnnibaaru ɲininaw ye bidunya in na ka ɲɛdama kɛ plan d'action 2014-2018 n'o bangera ɲɔgɔnna jɛrɛ belebeleba min kɛra yuruguyurugu o lahalaya kan n'an ko ma états généraux sur la corruption o kosɔn sa kulu min sigira o ko ɲɛdama kama n'o ye comité o ɲɛma Bubakar Kulibali ale ni dɔnnibaaru ɲininaw u ye ɲɔgɔn masala. Dɔnnibaaru ɲininaw ka dugutigi bulon maison de la presse a ye bisimilali kɛ kunungo arabadonya a tun bɛ laseli fɔ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin u ka baarabolo ma n'o ye association d'AD Alumni Mali maa minnu n'olu ye bourse sɔrɔ ka taa office allemand d'échange universitaire la ka ladɔnniyali kɛ ka lafaamuyali kɛ baarabolo kan n'u ko ma ko programme système d'information des polices Afrique de l'Ouest n'o ye wolomasiri tabɔ ka kulu min bɛ farafinna woroduguyanfan fɛ olu ka falen kunnafoni sira fɛ ka ɲɛfɔli kɛ o la o baaraw kɛra école nationale de police la kunungo dɔnnibaaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan ni na aw ni ce maraka faama ka journal bɛ mara lamɛnli. An bɔra ka fɔ sisan kulu min bɛ n'u ka ma réseau plaidoyer et lobbying dɛmɛdoɲɔgɔnya diakoniya fɛ u ye tile kelen kalanbolo u ye o ɲɛnamaya bidunya in na a kɛra cité des enfants na ɲamakɔrɔ ka ɲɛsin dɔnnibaaru ɲininaw ma a bɛ ka ɲɛdama kɛ ka ɲɛsin baarabolo ma n'u ko ma ko plan d'action o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye fɛɛrɛ min sigira sen kan ko ka baara kɛ ka yuruguyurugu ka o kɛlɛ ni o bangera ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba la anw ka jamana kɔnɔ yan ni u ko ma états généraux sur la corruption n'o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka sigi ka fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn kan yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na laɲini minnu bangera o kɔnɔ sa kulu dɔ de sigira k'olu ka ɲɛdama kɛ o laɲiniw waleyali la n'u ko ma comité o kumana sa réseau plaidoyer et lobbying olu ye wele bila o comité in de ɲɛmaa ma n'o ye Bubakar Kulibali ye ani dɔnnibaaru ɲininaw u masalala a kɛnɛ kan réseau plaidoyer et lobbying a coordinateur national n'o ye Amidou Traoré ye a ye ɲɛfɔli kɛ. Comité min bɛ primature la ko comité de suivi des états généraux sur la corruption an kun ye olu wele o kana ɲɛfɔ k'an ɲɛ recommandation états généraux bannen kɔ recommandation 400 de kɛra o 400 na olu ye plan d'action dɔ kɛ ka daminɛ 2014 ka taa 2018 la 2018 banna an kun bɛ fɛ k'a dɔn o recommandation na résultat jumɛn de bɛ yen u kana ka n'o ɲɛfɔ an ɲɛna pour que an k'a dɔn yuruguyurugu kɛlɛli jusqu'à présent an bɛ niveau jumɛn na an kɔni b'a dɔn état ye caman kɛ a ye structure caman bila place la a ye vérificateur bɛ yen OCLEI bɛ yen comité nin fana bɛ yen en même temps CASCA bɛ yen pôle économique bɛ yen contrôle général de l'état o fana bɛ yen mais nin bɛɛ bɛ yen ko ka yuruguyurugu kɛlɛ mais hali bi yuruguyurugu bɛ yen an kun bɛ fɛ k'a dɔn o plan d'action min kɛra u kana a ɲɛfɔ an ye an b'a bilali la sira an bɛ yɔrɔ niveau jumɛn na bi lajɛrɛ kun de y'o ye. An bɛ bolo jumɛn na. Cɛ bɔra k'a fɔ an ɲɛna sisan ko résultat bɛ yen ko mais droit t'olu bolo bɛ ka résultat in fɔ mɔgɔ ɲɛ fɔlɔ. Jɔn de bɛ ka balan don a la. O tɛna k'a ka ɲɛmɔgɔw ye. O b'a jira ko ŋaniya ma ɲi kɛlɛ la. O kɔrɔ kɔni b'a jira ko ka yuruguyurugu kɛlɛ k'ale sisan ko hali sisan sira bɛ yen ka taama o sira in bɛ yen ka taama parce que minnu b'an ka kɛlɛ olu kan ka minnu bilalen k'olu k'a kɛlɛ olu kan ka min fɔ n'a fɔra k'olu kɔni diffuser yɔrɔ kɔni kuma dɔ fɛn caman bɛ o la sa. Aw ka baara tɔ na gɛlɛya. O de b'an ka baara gɛlɛya parce que an kun bɛ fɛ k'a dɔn de min kɛra min ma kɛ mun y'a bali ka kɛ n'o ma fɔ anw ɲɛ yɔrɔ an ka baara kɔni bɛ a bɛ gɛlɛya. Ale ka laseliw tɛmɛlen kɔfɛ kuma dira Bubakar Kulibali ma n'ale ye comité o ɲɛminɛ ye o kumana u ka baarabolo bɛ lahalaya min na a bɛ ɲɛfɔli k'an ye o la. An bɛ se wa parce que baara min bɛ d'an ma an b'o kɛ yali a résultat maliyɛnw nimisi wasara n'a ye wa n b'a fɔ la n ko ayi parce que an ye fɔlɔ min kɛ jɔyɔrɔ 100 dɔ wɛrɛ ma sɔrɔ la mugan fɔ min kɛra donc an tɛ se k'a fɔ ko an sewara o la donc an ye dɔ wɛrɛ labɛn o kama o yɛrɛ fana banna o fana ka kan ka évaluer an tilala la mais ni ɲɛmɔgɔw ma u ɲɛ d'a kan
an tɛ se k'a fɔ an b'a di journaliste ma olu k'o publier a waati la n'u tilala la waati min na a bɛ publier comme an ye tɔw publier cogo min na conférence bɛ kɛ k'a fɔ nin de sɔrɔla fana kɔnɔ mais mɔgɔw bɛ min fɔ k'a fɔ ko jamanaden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen corrompilen don n'o ye nkalon ye nkalon don minnu corrompilen bɛ a man ca mais u ka tiɲɛnɔ de ka bon tiɲɛnɔ bonya kama a bɛ kɛ maa kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen de bɛ ten maa minnu bɛ labɛn kɛ ka sɔnyani kɛ ka tila n'u bɛɛ kan ka nɔ minɛ waati min na fɛn kan k'u nɔ minɛ o bɛ taa dɔɔni dɔɔni d'olu ma k'olu dala sa hali ni banna la u bɛ taa munumunu ka taa se somɔgɔw ma karisa kɔni a tulo ka gɛlɛn hali ni y'a dɔn tulo bara kɔnɔ a koyokoyolen bɛ bɔ an b'o mɛn an t'o mɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn musa fana n'u ka fɛɛrɛ don u bɛ du ka bɛ du somɔgɔw kan hali ni ko n tɛ nin kɛ u bɛ n'i bolo tunun sira wɛrɛ fɛ o de bɛ nin kɛlɛ in gɛlɛya u bɛ kɛlɛ in gɛlɛya kosɛbɛ wa fɛn kelen fana bɛ yen n b'o fɔ k'a fɔ ko gɛlɛya caman b'an kan an b'a fɔ ko série de contrôle k'o cayalen bɛ a bɛ tan mais a ma caya phénomène de bɛ cogo min na minnu bɛ corruption kɛ ani délinquance financière fɛɛrɛ min b'u bolo bi ala ye diɲɛ de nɔgɔya f'i k'i miiri o fɛɛrɛ ninnu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a bɛ n'a fɔ janda don o don jankura bɛ da bon f'i ka t'i kalan janda la f'i ka maaw dɔn minnu bɛ se ka nin jan in foni jan min bɛ kɛ ka sama minɛ n'i ye sɔnsan jandala bila ka kɔtɔ foni a bolo bɛ to a la donc o de kama a b'a fɔ ko sutigi cayalen bɛ dɔw bɛ olu bilalen bɛ n'o ye sanctifié olu bilalen bɛ ka minnu bɛ transaction financière kɛ olu nɔ minɛ o tile o ta fana b'a d'a ma k'a dɔn k'a fɔ ko enrichissement illicite i ye sɔrɔ min kɛ i ni min man kan hali sonyani kɔfɛ e bɛ se ka nɔ minɛ fana tɛ dɔ ye wa o bɛ taa lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ i y'a kɛ min mais o b'a sɔrɔ fana moyen dir'u fana ma u ka se k'o baara fana kɛ mais tuma dɔ bɛ kɛ i b'a sɔrɔ moyen yɛrɛ tɛ dɔw bolo ka taa o mission d'inspection ninnu kɛ fo an ka se ka hakili to o bɛɛ de la k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔsilikɛlaw fana u ni fɛn ka kan u kan ka bila jɔyɔrɔ la min b'a to u tɛ se ka baara lankolon kɛ mais e mana fɔ ko karisa bɛ nin jɔyɔrɔ la an b'a fɛ k'a bɔ yen k'an tɛ taa n'a ye contrôle la siɲɛ kelen inspection ma kɛ garage ye tiɲɛnikɛla bɛ taa bila ko ka taa mɔgɔ wɛrɛ contrôler a ka gɛlɛn donc o tuma na an y'a ɲini contrôlekɛla bɛɛ kan ka kɛ corps d'élite de ye contrôle élite de bɛ se ka contrôle kɛ fiɲɛ tɛ maa minnu na maa min bɛ se k'u kɔfilɛ maa min bɛ se ka yɛlɛ jiri la ka sɔrɔ ka kusi faralen tɛ o de ka kan donc o de kama baara a ka gɛlɛn. nin kɛnɛ kan bubakari kulibali komite ɲɛma ani dɔnnibaaru ɲininaw u y'hakili jagabɔ kɛ kosɛbɛ o nana laban min na o de ye k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛ a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo si la ni bɛɛ lajɛlen b'i sen don a kɛlɛbolo a waleyali la. dɔnnibaaru ɲininaw tɔgɔla so maison de la presse a ye bisimilali kɛ kunungo arabadonya weleweleda kun don association dad alumni mali maaw fɛ n'o de ye maakɔrɔ minnu n'olu ye garijɛgɛ sɔrɔ ka burusu sɔrɔ office allemand d'échange universitaire o tɔgɔ la u ka nin kulu in sa u k'u ka laɲini ye min ye o de ye ka kuwajoli kɛ ka taa seko ni dɔnko o bɛ se ka yakubaya mali jamana ani alimaɲi jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ani ka kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ tɛmɛsira ye kulu fila in ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye alimandenw ani maliyɛndenw ye u bɛ se ka jɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka seko ni dɔnko k'o sanayɛlɛn ɲɔgɔn faamu k'o jidi jamana fila in u ni ɲɔgɔn cɛ u y'a kɛ dɔnnibaaru di ye ka ɲɛsin dɔnnibaaru dilaw ma u ka nin dugutigi bulon na n'o ye maison de la presse ye kunungo arabadonya. ka lafaamuyali kɛ ka ladɔnniyali kɛ o kɛra baara dayɛlɛ ye kunungo école nationale de police la bamakɔ yan nin kɛra ka ɲɛfɔli kɛ baarabolo fɛɛrɛ dɔ kan n'o de ye kunnafoni siraw yɛlɛmayɛlɛmali polisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ farafinna woroduguyanfan fɛ n'u ko ma programme système d'information des polices d'Afrique de l'Ouest bakuruba fɔla CIPAO contrôleur général Musa B Mariko ale tun bɛ kɛnɛ kan ministre ka nɔbilama sécurité o tun bɛ yen nin kɔni kɛra ɲɔgɔnna jɛrɛ ye mun n'u ye kunnafoni caman di ka lafaamuyali caman kɛ tile 3 bɔɲango kɔnɔ ka ɲɛsin maa 100 bɔɲango ma minnu ni wolomasiri taaba gendarmelakaw b'a la polisilakaw douanelakaw eaux et forêts ani administration pénitentiaire n'o ye kasobon baarakɛlaw ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ baara tɛ se ka kɛ cogo si la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni kunnafoni siraw n'olu ma dayɛlɛ u k'a falen u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka baara siraw u bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya cogo min na.
jamana camancɛ bolo gwɛlɛyaw b'a kɔnɔ i n'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi jamanadenw olu de bɛ ka bɔnɛw nin na duguw bɛ ka ci duguw bɛ ka jeni maaw t'a dɔn u yɛrɛ b'a kɛ cogo min na tuguni k'i ɲwari ka sin ka t'i fa f'i sigiyɔrɔ la o baaraw de bɛ ka kɛ ka yasa ka jamanadenw hakilina dɔn Fanta Sidibe ale y'an ka dɔnnibagaw ɲinina dɔ ye ale kɔni wulila ka don dugu kɔnɔ a ye jamanadenw a y'u ɲininka nka o fanba y'a jira k'a fɔ ko siya kɛlɛ tɛ anw fɛ yan diinɛ kɛlɛ tɛ anw fɛ yan nka ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ ni wuli ka jɔ ma kɛ ko a ko gɛlɛyara dɛ ko nin kɔni ye nin gɛlɛya faliw de ye maa minnu bɛ yen n'u yɛrɛ tɛ ka hadamadenya yɛrɛ bonya bilen hadamadenya hakɛw tɛ ka bonya bilen u bɛ ka maaw de bɔnɛ u nin na caman de y'a jira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen nɔ b'a la yaasa a ka furakɛ k'an bɛɛ lajɛlen de b'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛbolo wuli yaasa fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin kɛlɛjugu in a bɛ se ka basi ka bɔ yen cogo min na. Bita yan b'a kuncɛ ni Cadi jamana ye Cadi jamana ko kɔni bɛ wuli ka jɔ la sini yɛrɛ bɛɛ u bɛ na i ka dɔn ka fɔ ɲɔgɔnnajɛrɛ belebele u bɛ n'o bisimila n'a tako fɔlɔ don n'u k'a ma Forum Invest in Chad n'o de ye ka wuli ka jɔ kɛ ko ka nafadon siraw olu waleya Cadi jamana kɔnɔna na o ɲɔgɔnnajɛrɛba in o de bɛna kɛ ni kɔni ye diɲɛ bondakun kan a bɛ se ka kɛ jamana wɛrɛw olu da bɛ don a la tile 3 bɔɲanko jamɛnaw ka faaba kɔnɔna na patronaw o tɛ ɲɛmaaw ye wa minnu bɛ kotigiya la jamanaw kɔnɔ olu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛ bɔ arabu jamanaw la farafin jamanaw la ni diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ maa 500 bɔɲanko sigi kɛmɛ ka olu de kɔnɔ u ka taa lajɛ ɲɛtaa siraw bɛ walankata cogo min na nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal bamanan lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal bamanan ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye